Namu ini sɔgɔma marhaba mantorosite kɔni ala tanu ahaba korbasire mantorosite amba amba bi tiɲɛ yɛrɛ la i kɛlen k'a ko karisa jumɛn kelen sente la kɛ jaw kɛ o ka investite o ka sente o kɛlen président ngo ni ɲɔgɔnna finisugu de b'a la wadi lala ala ka ngunaja mati ko jogo ala ka sawo ɲɔgɔnna amin ala ka jamana in basi ya rabbi ala ka jamana in basi amin moro ala ka jamana ala ka kɛ jamanadenw sago ye amin ya rabbi ala kana kɛ jugu sago ye amin ya rabbi moro min ye an bɛ dugawu kɛ don o don ala ka jamanadenw kan bɛɛ o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ n'an bɛnna ka hakilina kelen kunfilenna kelen k'an fanga kɛ kelen ye ala bɛ ɲɛta d'a ma bɛnbaliso kɔni laban ye tomo ye o ye tomo ye bɛnbaliso laban ye tomo ye min ye i k'a dɔn k'a fɔ o ko ninnu ye n'a faamuna ten maaw n'a hakili sɔrɔ ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma sabu bɛɛ bɛ fili n'i ka tiɲɛ ye nka n'o y'a sɔrɔ minnu bɛ fili kɔnɔ an y'a ɲini sofila masa fɛ a k'u bɔ fili kɔnɔ sabu latigɛ jɔnni jurumutɔ bɛ ko la a bɛɛ ye kunfɛ ko a bɛɛ de ye kunfɛ ko ye wa tiɲɛ ye ala ta de ye dɛ ni maa min ma sɔn ayiwa i ma sɔn n'o tɛ n'i sɔnna fana i sɔnna o de bɛ laban o de bɛ laban moro o tuma min ye awa tafili Ture ale bɛ réalisation na maa min bɛ nɛgɛw karafe la moro o ye Fuseni Dawudu ale don a nun da baaralen don a kɛn bɛ k'a da ale bɛ ka kobi ko masarafa dɛ difu la Bubakari Jaraba da ale bɛ yen min ye Jamadugu kun b'o kɛ fa k'an kɔlɔsi Kuyate Awa Keyita ka maaw bisimila moro an tɛna ko bila da girin da la min ye awa an min b'a fo ne ba in k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye ale bi bro ka denmuso bɛɛ lajɛlen fo musokɔrɔba k'a ka dugawu k'an ye inshallah a b'a se la moro k'i yɛrɛ ka nungelen fiyɛ n'o ye madame Bamba Fatikaya a fɔ gise nigi la douane na a fɔ i da cɛmancɛ la k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Yusu foli o kɔmasegi yɛrɛ ye foli ye foli kɔni b'an ka fara ɲɔgɔn kan o ye wajibi an ma an b'i yɛrɛ fo ci kɛ ko ɲuman ni foli ka kan diɲɛ don o don wuli ka jɔ ni maa ma dɔn ala k'a dɔn o kadira kɔnɔ min ɲɛ bayi ni denmisɛnw baasi kɔni t'u la dɛ o ye hamina ko dɔ ye ni baasi t'olu la a barika ala ye kuma kanuba jama ka fɔ k'u barika da sanga in na i k'a dɔn maa kanubaw de bɛ kalaki la o kadira kɔnɔ anw b'u fɔ ka kanuya la k'u ni ce u yɛrɛ ye i k'a dɔn anw ka wayiwayi anw ka i k'a dɔn fari ka bɔ ɲɔgɔn na anw ka i k'a dɔn k'a fɔ galabu sɔrɔ a belebele y'an kanuba jamakulu ye filɛbaa jama ni lamɛnbaa jama nin bɛɛ de ye bara kelen kɔnɔ kisɛ ye faso kɔnɔ ani faso kɔ kan diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛ an bɛ filɛ an bɛ lajɛ an bɛ lamɛn ayiwa jamana yɛrɛ siriki naani bɛɛ lajɛlen na jɛnkuma kumasow b'a ta k'a cari u ka sigidaw la an b'a fɔ k'u bɛɛ ka bisimila olu bɛ bisimila minɛ kɛnɛ min kan o ye kunnafoni kɛnɛ ye k'u bɔ kunnasiri kɔnɔ anw b'an wasa de don fasiri sɛbɛnw na o kɔnɔ kuma kɔni ka ca nka an bɛ kelen kelenw sugandi ni ala ka jɛ o na k'u garijɛgɛ ye n y'o jabaro masa min tɔgɔ tigɛ n da la nin ye so fila masa a k'a dɔn an b'a tanu k'a barika da nɛɛma ni kisi ba ye an ka nata ale la an kana nata jɔ ni jurumuntɔ la k'a sabu kɛ bɛɛ ye sabaatɔ ye o kuma so fila masa a ti sa a ti taama a ti jingɔ an b'an kalifa ale la Yusu n'an y'an kalifa ale la an b'an wakilu kɛ arasulu ye nɛɛma ni kisi ba ye ala k'o jiriya kan k'an jatigi kɛ kutubuw ye Yusu i k'a dɔn k'u ka don an jigi kɔrɔ nin sanga in na anw b'an masaw fo k'u barikada olu de y'an ka karamɔgɔw ye olu de y'an ka moriw ye u ka duwawu anw b'o de bolo n'o tɛ tɔti kɔlɔkɔlɔ la wallahi tɔti kɔlɔkɔlɔ la k'u kana sɛgɛn duwawu la dɛ dendanuw mago b'a la o kadira kɔnɔ an b'an masaw sɛbɛkɔrɔ fo k'u barikada ni k'u waleɲuman dɔn ale bisa ala k'olu bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔ basi ni ka jiri kɛ lafiyaw la Yusu minnu bɛ tiɲɛ so u n'an ka banbaatɔ bɛɛ lajɛlen ala ka badabada dali nɔgɔyaw ye bɛɛ k'i bisimila kunnafoni tuma sera a sera mura an bɛ don a kun daminɛ la o do dɛ yan'an ka don kunnafoni kɔnɔ sa muro anw ye kunun anw ye kunnafoni min mɛn muro a ye jamana den bɛɛ misi kosɛbɛ min ye an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ye Ibrahim Bubakari Keyita ale kɔni an tanyana an bɛ dugawu don k'a ye yarabi ala k'a da yɔrɔ nɛɛma ala k'a fara silamɛsiw kan muro min ye diɲɛ nin de ye nin kɔ nin ɲɛ saya ko mana kɛ cogo cogo saya ye banpewu ye a banna ale de b'a ban pewu n'a ma ɲɛ k'o kɛra an bɛ dugawu k'a ye ale ni banbaatɔw bɛɛ lajɛlen i ko a
bɔra ka duwawu kɛ cogo min na ala ka lahara sɔnsuma ye min ye jɔn n'a ma ye anw kɔni t'o cɛ dɔn nka anw ka se duwawu de ye ala ka duwawu minɛ amina rabi inshallah kuma an b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ hali bi an ka yafa ɲɔgɔn ma hali bi an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka yafana dɛ an ka yafana n'an yafara n'an man ɲa dakɔrɔ don o dakun kelen don dakun kelen n'o tɛ san o san seliw mana se n'an bɛ yala ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ o dugusɛjɛ an bila k'a sara ɲɔgɔn na k'a sara ɲɔgɔn na yafa ɲini ne kɔ tile kelen o de ye ko ninnu fɛ n'o tɛ seliw sera an bɛ yafa ɲini ɲɔgɔn ka duwawubaden kɛ ɲɔgɔn ye o dugusɛjɛ an b'an sara ɲɔgɔn na a bɛ ten latigɛ ko ka ca ko ka ca dɛ Yusu e t'a minɛ bisa a minɛ ne y'a di ma kana ba bonya la a diyara n ye dɛ i ye n bonya ala k'i bonya ami Yusu Nouvelle Horizon b'a minɛ n'ale ye nin ye Nouvelle Horizon n'i y'a minɛ i b'a ye k'a fɔ min ye i k'a dɔn Alpha So ale kɛn bɛ ka i k'a dɔn nɔbila kɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi Alpha So ka fɔ la a ko faransikɛw kɛlen kɔ k'u ka pankurunko k'o ka taa ka segin Glo ni Bamakɔ cɛ ko fɔ ka taa se waati wɛrɛ ma u ma waati yɛrɛ boloda k'u bɛ ka segin u kɔ tuguni ko ka an ka fɛɛrɛ kɛ ko ka sira d'u ma k'u ka segin ka na Bamakɔ yan a banna n'i kɔrɔtɔra sanfɛ fɛn tala ma ale tun bɛ k'a kun de siɲɛ a banna o tɛ Yusu o kumana ko Faransi Faransi n'o y'u ka pankurun taama sira ye ale k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ fɛ k'a ŋaniya siri ko k'u ka taama k'o jateminɛ tuguni ka segin Bamakɔ ma ko nka k'u bɛ tɛmɛ i k'a dɔn Nouakchott fɛ n'o ye Moritani faaba ye Yusu fɛn min ye i k'a dɔn nin ko in ye sa ko ka da CEDEAO ni UEMOA ka ɲangili kan mun n'u y'o pɛnpɛrɛ anw kun i k'a dɔn ko fɛn min ye i k'a dɔn ka duguma siraw k'olu datugu ani sanfɛ siraw k'olu datugu anw ni CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛkulu min n'o ye i k'a dɔn an ka tilebinfɛ jamana jɛkulu ye o kɛlen k'o baara boloda waati min na i b'a ye k'a fɔ Faransi fana sina ka tugu olu kɔ ta nɔgɔni fɛ k'a fɔ k'olu ka pankuru min bɛ taa ka sigi kɛ u ka jamana ni Bamakɔ cɛ k'olu fana y'o gulon ko fɔ ka taa se waati wɛrɛ ma o kumana ko fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ ko k'u b'o gulon fɛn min bɛ tali kɛ CEDEAO ale ni UEMOA olu ka i k'a dɔn ɲangili laseli o ni ne laseli fana kɛra ka da o kan a sina ka bala maa caman na dɛ wa a ma bɛn hali Mali marakɛbaw ma maa ɲɛmaaw k'a ma kɛ olu fana ni ɲɔgɔn na ko ye olu ye i k'a dɔn a ko ta k'a da u ɲɛkɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko min ye Faransi ye ko ale ye nin ko kɛ a k'a bɔ a yɛrɛ la dɔrɔn k'a kɛ o kumana ko a ye dan de kari anw ka jamana u ka taabolo dɔ la ayiwa fɛn min ye k'a dɔn nin ko ye sa ko sɛbɛn min bɔra ka bi janvier kalo in tile 13,2022 san na min ni o bɛ bɔ i k'a dɔn sanakuru o cakɛda ɲɛmaayaso la n'o ye Agence nationale des aviations civiles du Mali olu y'o bata sɛbɛn min bɔ k'a bin o sɛbɛn o bɛ tali kɛ fɛn min na o de ye k'a fɔ ko kumana ko min ye k'a dɔn Faransikaw ye k'u y'a laɲini ko ka segin k'a dɔn taama sira ta ka na anw ka jamana kɔnɔ yan olu ma ban o ma k'u yɛrɛ de y'a gulon u yɛrɛ de bɛ fɛ a ka kɛ tuguni o kumana ko fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ o sɛbɛn min cira Air France o ɲɛmaayaso ma k'u y'a jira k'a fɔ k'olu bɛ fɛ ka sigi ka kuma kɛ u ni Mali maa ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na u ka pankurun bɛ se ka taa ka sigiw daminɛ u ka jamana ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ olu tun y'a gulon cogo min na ko Mali maa ɲɛmaaw ma ban k'olu sɔnna nka fɛn min ye alamusa ye fo k'a jateminɛ k'a fɔ janvier kalo tile 12 i b'a ye k'a fɔ 2022 san a ka ja fɛn min ye k'a dɔn Mali maa ɲɛmaaw ye olu fana an ka minisiri min bɛ sanfɛ taama sira ko olu ɲɛnabɔ ani n'a ɲɛsinnen don taama sira o cakɛdaw ɲɛmaayasow ko ɲɛnabɔli ma olu y'a jira ko Faransi ye nin ŋaniya siri a yɛrɛ kelen a ma an ka maa ɲɛmaaw a ma u ladɔnniya a m'u haju ɲini k'a dɔn k'u ka taama sira k'o gulon min ye pankurunko taama sira ye k'o gulon Air France k'o tɛna anw fɛ yan ka sin ka da i k'a dɔn k'a fɔ ko dɔw kan min ye ɲangiliw ye ko fɔ ka taa fɔ waati wɛrɛ u ma waati yɛrɛ bolo da ayiwa ko nin kɔni balala bɛɛ la a balala bɛɛ la cogo min na ko Faransi k'a ye nin ŋaniya siri a ma anw haju dɔn a m'a ɲini ka i k'a dɔn hali kuma ɲɔgɔnya kɛ anw ka i k'a dɔn pankurun taama sira o ɲɛmaayaso fɛ a ma i k'a dɔn hali lasɔmini kɛ olu la ka sin k'a kara kuru ka ten janvier kalo tile 11 2022 san in na fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ u ka taabolow ye k'u ko k'u bɛna yɛlɛma don o la ayiwa anw fana ka minisiri min ɲɛsinnen don taa ka sigi koɲɛw ɲɛnabɔli ma Madame Dambele Madina Sisɔgɔ ale ye min fara o kan ministre de transport min fana ɲɛsinnen don i k'a dɔn kow ɲɛnabɔli ma u ko kumana ko olu nimisalen ye nin kunnafoni in sɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko Faransi ko u ye nin ko in kɛ ko nin bɛna i k'a dɔn gasi de se an ka taamadenw ani taamaden wɛrɛ minnu bɛ bɔ ye ka na Bamakɔ yan k'a bɛna gasi de se olu ma anw ka maa ɲɛmaaw olu kɔni ma gwɛlɛya don ko la fiyewu Yusu o kumana ko nin taabolo kura min filɛ nin ye ko Mali maa
ɲɛmaw k'u ma ban Faransi ka taa ka segin daminɛ koyi ko Faransi de y'a gulo n'u ko k'u bɛ fɛ an ka bɛn a la u k'a daminɛ o bɛɛ bɛ olu de bolo min ye k'a dɔn taa ka segin kɔni min gɔma n'o tɛ kulu b'a nɔ la kulu b'a nɔ la o kumana ko fɛn min ye k'a dɔn Bamakɔ ye k'u bɛ se ka taa ka segin daminɛ nka u bɛ bɔ Nouakchott de fɛ n'o ye Mauritanie ye ko sabu anw ni tɔw ka sara o datugulen don o kumana a tɛ k'u la u ka bɔ o fɛ k'u bɛna anw fɛ u bɛ se ka bɔ ni Mauritanie ye anw ma ba o ma ko ni nin ko in tora ka bɛn sen kan ko funtɛniba min b'a jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ko dɔ na bɔ funtɛni in na fɛn min ye Alpha Seso ye ale ka nɔbila sɛbɛn ni an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bidon boli don Youssou Moro latigɛ ye nin de ye o. Nin de don dɛ. Nka n'an m'an ɲɛ bilen bɔ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ sɛbɛ ti dɔn. Awɔ n'o tɛ du kɔnɔ kuma mana sara i la e k'a fɔ a mana bɛn min kan n jɛnna laban kuma tɛ sara i la dɛ. O fana o bɛ kɛ dɛ. O bɛ kɛ dɛ. Min b'i fɛ a fɔ. I b'i ta fɔ. I b'i ta fɔ. A bɛɛ n'a bɛnbaliya i b'i ta de fɔ dɛ. Kɔnɔbara la cimuru kɔni ye dabara ye. O ye dabara ye. Awɔ n'o tɛ a bɛɛ n'a bɛnbaliya i b'i ta fɔ dɛ. Awɔ. Ala k'an kunna diya. Mura an bɛ Nouvelle Horizon ta. Nouvelle Horizon ale kumanen don. Anw ni Faransi cɛ an ye tɛgɛnɔ bila awɔ an ka wolomasiri tabako la Moro aw ka dɔn o tɛgɛnɔ bila Moro min ye Choguel Kokala Mayiga ale ye nin kuma fɔ i ka dɔn ORTM na k'a fɔ awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la samedi tɛmɛnen janvier kalo tile 15 n'o ye sibiri don ye ministre des affaires étrangères ni awɔ Mali ta ale fana seginna nin kuma in kan dɛ min ye aw ka dɔn nin kunnafoni a bɔra ka bin galegale maa min fɛ o ye Choguel Kokala Mayiga anw ni aw ka dɔn Faransi an tɛgɛnɔ bila kɛ sɛbɛnna sɛbɛn min n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn awɔ min ye traité de défense Moro an ni ɲɔgɔn cɛ min ye wolomasiri tabako ye Moro o ko min filɛ nin ye ninnu y'a jira k'a fɔ ko kabini aw ka dɔn san 2014 an ye tɛgɛnɔ bila kɛ nin na aw ka dɔn san 5 k'a bɛ bamayɛlɛma de ni ye 2014 n y'o ni bi jateminɛ a san 5 tɛmɛna a ka ca n'o yɛrɛ ye 14 an bɛ ɲini ka se 2024 ma olu fana ta olu ye mandat dépassé dɛ o dépassé olu fana data ko dɛ o fana ils sont illégaux ils sont illégaux Moro min ye aw ka dɔn san 2014 nin tɛgɛnɔ bilala i ka dɔn ni Faransi cɛ jɛɲɔgɔnma la wolomasiri taba yan fan fɛ Moro aw ka dɔn min ye Choguel Kokala Mayiga ale ka ne ka nin kuma fɔ min ye an ka ministre Ablaye Diop n'ale ani jamana wɛrɛ cɛ kumafɔla ye Moro ale fana seginna nin kuma kelen kan min ye i ka dɔn Ablaye Diop ale fana awɔ i ka dɔn a y'a jira k'a fɔ awɔ min ye hali o dɔrɔn tɛ dɛ fɛn bɛ tali kɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn doyen kungo la Moro a n'o tɛmɛna ka bɔ yen ani ka dɔn fɛn wɛrɛw Moro awɔ ka dɔn o bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ lajɛlen tɛgɛnɔ bila kɛra o bɛɛ lajɛlen la san 2014 i ka dɔn waati sera sa anw yɛrɛ k'a lajɛ awɔ ka dɔn an kan ka taa sira min fɛ n ye awɔ ka dɔn Choguel Kokala Mayiga ale kɔni ko awɔ ka dɔn an ni Faransi cɛ ko o na ban min ye Ablaye Diop ye ale fana ye nin kunnafoni bɔ k'a bin i ka dɔn ka kunnafoni sɛbɛn Son Excellence Ablaye Diop ale kunnafoni sɛbɛntiya ministre des affaires étrangères du Mali Moro aw ka dɔn ale kɔni y'a jira k'a fɔ awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko dan bɛ ka kari anw na min ye k'a sɔrɔ an ka jamana i k'a dɔn an ka jamana a sariya sunba a ye kuma minnu fɔ min ye k'a jira k'a fɔ ko min ye Mali gouvernement ye anw tɛ se ka taa yɔrɔ dɔ la min ye n'an ka awɔ sanfɛkulu ye an se ka pan ka yɔrɔ dɔ kunna n'an ka sanfɛkuru ye ko bɛnkan ne tɛmɛna an ni Faransi cɛ anw ta tɛ bilen an minnu y'o bɛnkan kɛ an t'a yafa u ye diɲɛ fara lahara a banna sabu olu de y'an juru anw tɛ se k'an sago k'an ka jamana ko f'an k'an sara dunan na kelen k'a fɔ forotigi ma ko jɔn kan don a banna an tɛ jɛn n'a ye diɲɛ kɔnɔ Moro a ka dabila min ye aw ka dɔn an tɛ se ka taa an ka jamana fan dɔ la Moro aw ka dɔn k'a sababu kɛ mun ye bɛnkan sɛbɛn la an y'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ ninnu ko nato aw ka dɔn nanzaraw bolo min ye Choguel Kokala Mayiga ale kɔni y'a jira k'a fɔ o min filɛ nin o bɛ wuli ka bɔ yen anw de sago b'an ka jamana la Mali jamana ye jamana min n'an ka yɛrɛma hɔrɔn y'a b'a bolo jamana min dulon tɛ maa wɛrɛ la min aw ka dɔn k'a jira k'a fɔ anw tɛ se ka taa an ka jamana fan dɔ la ko o ye ko gɛlɛnba ye ko bɛ se ka kɛ cogo di e yɛrɛ k'i miiri o la kɛ ko kuma ko mɛnna ten sa k'an ka lajɛ an ka yɛlɛma dɔw la u yɛrɛ mɛnna u m'a yɛlɛma olu mɛnna u m'a yɛlɛma fɛn min waati tɛmɛna o ye kelen ye a nafa kisɛ kelen tɛ jamana kan
o ye fila ye ka tila ka fereke dɔn na k'an di dunan ma ko o bɛ se ka kɛ cogo di o ma Demba Conte n'ale ka fatira bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Nouvelle Horizon ni y'ale bila ne bɛ Soir de Bamako ta Youssou Soir de Bamako ale fana kumanen don i k'a dɔn Jara Arakita la a tun b'an ka kumaso kɔnɔ yan don ko n'i ye min mɛn baladen da k'o bɔra balaba da awɔ kuma in ye tiɲɛ ye dɛ wa bi ma kuma in bila ka fɔ a ma kɔrɔbɔ k'a ta la ko ten dɔgɔtɔrɔ fana tun bɛ yan awɔ Amerso e belebele ni belebele koyi Allahu akbar yandi sani Youssou min ye i k'a dɔn gouvernement ka kuma lase ministre ye i k'a dɔn min ye wuli ka jɔba ye o min kɛra juma tɛmɛnen maaw bolo i k'a dɔn k'a fɔ ko a ye i k'a dɔn bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin olu ma nka o kɛnɛ kan a ye kuma dɔ fɔ o kuma min na malidenw hakili la dɛ a ko a tora dɔɔni ko Mali seleke 4 bɛɛ lajɛlen ka lakana bi sabati Arakitala y'o fɔ ayi dɛ ministre Modibo Konɛ John Ablaye Maiga Modibo tɛ sa Ablaye Maiga a ye nin de fɔ jɛrɛba in kɛnɛ kan anw ka ministre min n'o ye gouvernement ka kuma lasela ye a ye colonel Ablaye Maiga a ye nin kuma in min lase nin kɛra jigisigi kuma ye jɛrɛba in kɛnɛ kan a ko k'a tora dɔɔni ko Mali a fa bɛɛ lajɛlen k'a bɛna lakana sɔrɔ Baba Danbele kalimu ta ni k'an kunnafoni i b'a ye k'a fɔ ni jamaba de bɔ min kɛra ka da i k'a dɔn CEDEAO ni UEMOA ka ɲangili ka ɲɛsin anw ka jamana ma n'an taara i k'a dɔn kanabila kɛnɛba k'o fa fɔ k'a ɲɔkurun sɔɔri Youssou kumana ko fɛn min ye ministre de l'administration territoriale n'o ye colonel Ablaye Maiga ye ale de ye gouvernement ka kuma lasela fana ye ko ale ye laseli dɔ kɛ fangabulon ɲɛmaa ka laseliw kɛrɛfɛ n'o ye gouvernement ɲɛmaa ye Dr Shogel Kokala Maiga ko o ka laseliw kɛrɛfɛ min ye porte parole fana kɛ laseliw farala o kan a ye k'a dɔn kuma minnu fɔ o ye jigisigi kuma ye nka a ye malidenw fɔ k'u barika da k'u ye wele jaabi ni o ka mara u ka ɲɛmaw ka wele ye u y'o jaabi ko nka ko Mali maa ɲɛmaw haju ye fɛn min ye bi o de ye k'a fɔ ko fɛn min ye jamana seleke 4 n'a denw bɛɛ lajɛlen ka lakana sɔrɔ k'o de y'u ka i k'a dɔn hami ye k'o hami wuli ka jɔ sen fɛ ko min ye jatigɛwale kɛbaa tigilama u dagayɔrɔ caman k'o da walonna a banna ministre y'a fɔta an b'o de ɲini k'o bɛɛ da wolonna ka sokɔnɔminɛnw kɛ kɛlɛma minɛ min ye i k'a dɔn a ka laseliw kɔnɔ n'o ye ministre administration territoriale ale ministre ka laseliw kɔnɔ ni gouvernement ka kuma lasela don colonel Ablaye Maiga a ye kuma ta a ye foli bila jamakulu ma jamakulu min bɔra ka na wele jaabi ayiwa ko furancɛ fanga k'a jigi bɛ a jamaw kan k'a sabu kɛ mulu tɛ kɛ foyi ye malidenw kɔ o kumana ko nin bɛɛ kɛra ka da mun kan CEDEAO ni UEMOA olu ye ɲagili min ta ka anw sɛgɛrɛ ka k'u na gɛrɛntɛ don anw ka taabolo la o tumana ko o hakilina ko o min kɛra ka ɲɛsin anw ma k'a ye i k'a dɔn dusu wɛrɛ don i k'a dɔn maa ɲɛmaw la anw ka jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimu Goita ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko hami min b'a la bi o de i k'a dɔn min ye i k'a dɔn kalataw ka kɛ ayiwa min ye jamana ka sigi a cogo kɔrɔ la ka mara kɛ cogo ɲuman k'o sabati k'o tɛ se ka kɛ abada i k'a dɔn k'a fɔ ni wulikajɔw ma sabati fɛn min ye bɛn lafiya ani lakana o nasiraw fɛ o kumana ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa ko fɛn min i k'a dɔn lakurayali jɔsen min ni jamana bɛ k'o ɲini bi yaasa ka taabolo kura ta politiki ko bunna kun kan ani k'a dɔn cakɛdaw ni an ka sariya taabolow la ko fɛn min ye laɲiniw ye k'olu kɛra o kɛra jamanaw denw ka sigi ka fɔ ba dɔ la n'o ye Assise nationale de refondation o laɲini minnu kɛra Youssou ko o bɛ tali kɛ fɛn minnu kan o de ye k'a fɔ kow ka ɲɛnabɔ ka kow sigi sen kan ka kalata kow ɲɛnabɔ ni ka jamana a lasegi a cogo kɔrɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko jɛmu fanga hukumu kɔnɔna don Youssou o kumana k'o min filɛ nin ye k'o tɛ se ka kɛ jɛlenya la o tɛ se ka kɛ ni hakililatigɛ ni i k'a dɔn k'a fɔ jasigi ye cogo si la ni lakana de ma sabati i k'a dɔn yɔrɔw la jamanadenw k'a dɔn k'u bɛ lakana kɔnɔ sigidaw k'a dɔn k'u bɛ lakana kɔnɔ o la u bɛ bɔ ka caya ni ka taa kalata yɛrɛ kelen tɛ dɛ ko kalata sigiyɔrɔma ka ca o kumana ko jama tɛ se k'o kɛ ni hakilisigi ye cogo si la ni lakana ma sabati o kumana k'u haju belebele dɔ ye lakanako ye u y'a ɲini fana k'an ka wolomasiri tabaw ka minɛn ɲini ka d'u ma jamana kumabɔli baara min n'u b'o la su ni tile u bɛ se k'o kɛ ka s'a dan na cogo min k'a sɔrɔ minɛn ɲuman b'u bolo k'o baaraw bɛ senna kaba k'o daminɛna o min yɛrɛ daminɛna o daminɛni bi cɛ ko jaabi jɔnjɔn ko olu yera o ko la k'o jaabi minnu yera o de k'a fɔ jatigɛwale kɛbaa tigilamaw jabala caman da walonna k'a sabu kɛ i k'a dɔn wulikajɔ o barika bonyanen dɔ bi k'u ka yɔrɔw da walonna a dɔw y'u yɛrɛ di koyi dɔw ma kɛlɛ yɛrɛ kɛ olu y'u yɛrɛ ɲi an ka i k'a dɔn wolomasiri tabaw la ɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ u ka minɛnw ye an'u jabalaw nin bɛɛ caman bɛ yen o bɛɛ taana ka yɛrɛkɛ bi k'a sabu kɛ i k'a dɔn wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ani minɛni min sɔrɔla ka di u ma fɔlɔ ka lakanako sabati ni kunnafoni ko nin ɲɛsinna jɔnniw ma a bɛ ɲɛsin i k'a dɔn CEDEAO
ma olu munu ye ɲangili da anw ka ko fo an ka wajibi kɛ ko dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye Mali ye jamana ye a ma sigi ka kuma kɔn tile kelen sigi ka kuma ye anw ka taabolo ye ko nka ni ko ko bɛ kɛ bi u k'a lajɛ ka Mali ka tiɲɛ ani malidenw munafan ni Mali haminako ɲini k'o dɔn fɔlɔ ka sɔrɔ ka kow kɛ o de ye an hakilina ye bi o tumana k'u ye ɲangili min ta k'anw sɛgɛrɛ ko ni ɲangili ɲɔgɔnna man ca dɛ a pɛnpɛrɛla anw kun a kɔni bɛ anw dala bi nka fɛn min ye nin ko ye sa k'a balala anw na dɔɔni k'a sabu kɛ fɛn min ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ye olu minnu kɛlen don k'anw ka jamana ni jamanadenw nin da dingɛnin da la ɲangili ma ta k'olu sɛgɛrɛ ayiwa min ye k'a dɔn CEDEAO ye a bɛɛ kɛra olu ɲɛna yan nɔ fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ u ma dɛmɛ kɛ anw bɛ se ka dankari olu ka ko la cogo min na o ma kɛ ayiwa min ye i k'a dɔn ni kati gɛlɛya baara kɛbaw ɲinamini fura baara kɛbaw ani filamori kɛba ni maramafɛn feerela minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko ɲangili ma ta k'olu sɛgɛrɛ ko jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen b'a ka yɛrɛ kumabɔ ɲini a n'a ka i k'a dɔn k'a fɔ lakanako sabati yɔrɔ ɲini ko ɲangili tara ka anw de sɛgɛrɛ wa ko anw dun bɛ bɔnɛ kɔnɔ a ka ca san 10 ye bi CEDEAO b'a kalama anw bɛ gɛlɛya kɔnɔ a ka ca san 10 ye bi IMOA b'a kalama k'u ye mun de kɛ Mali ka bɔ o gɛlɛyaw kɔnɔ yan'u ka fɛn kɛ an ka bɔ o kɔnɔ k'u ye i k'a dɔn ɲangili de ta k'o pɛnpɛrɛ anw kun o kumana ministre de l'administration territoriale min ye gouvernement ka kumasela ye colonel Abdoulaye Maïga a ko k'ale bɛ min fara nin kan ko Malidenw ka anw bɛ ɲani kɔnɔ ka ban degun b'an dala ka ban an bɛ lakanabaliya hukumu kɔnɔ fɛn ma kɛ ka anw b'o kɔnɔ fɛɛrɛ ma tigɛ minnu y'o ta k'anw sɛgɛrɛ olu ma ɲangi u ma jalaki o kumana ko min ye CEDEAO ye k'u ye u hakilinata ka ta k'anw sɛgɛrɛ ka ɲangili pɛnpɛrɛ anw kun jamana ɲɛmaa fana y'a lajɛ ko kumana CEDEAO y'i jɔ a ka kɛlɛ jɔsen kan ale fana tɛna a ka faso labila ale fana b'i jɔ kɛlɛ jɔsen kan kɛlɛ min ni i k'a dɔn an b'an ka yɛrɛ kumabɔ kɛlɛ la k'a t'o bila maa ka i k'a dɔn ɲangili ye ko jamana ɲɛmaa fana jɔra o jɔsen kan k'o de nana ni nin ko ninnu ye ta CEDEAO ni UMOA ayiwa k'u y'u jɔyɔrɔ fa Mali fana bɛ fɛ k'a jɔyɔrɔ fa n'a ka maa ɲɛmaaw ka ŋaniya sirilen ye ko nka ko min y'a gɛlɛya yɔrɔ ye ko an jɛnkoma ɲɔgɔn yan'u ka ɲini ka anw bɔ k'olu b'a ɲini ka anw tɔ coro ni k'a ɲini ka gɛrɛntɛ k'o siri anw da la ko Mali teri jamana ka ca ni dɔw ye datugu ko dɔw bɛ dayɛlɛ ko Mali i k'a dɔn a jɛnkoma ɲɔgɔn ka ca jamana kelen tɛ maa kelen tɛ ayiwa ko min ye i k'a dɔn u kɔni bɛ welewele kɛ hali bi CEDEAO maaw k'a lajɛ u ye nin ko minnu ta k'anw sɛgɛrɛ u k'u sɔ ni ji tɔ jigi u ka sigi ka kuma boloda yanni u ka anw haju ɲini k'u ye i k'a dɔn ɲangili ta ka anw sɛgɛrɛ a bɛna jamana tɔ kolofiɲɛya u yɛrɛw ka jate la ko Mali u ɲinanen don Mali tariku kɔ k'olu bɛ ɲina fɛn min kɔ n'i ye Maliden gɛrɛntɛ fo ka taa kɔsɛmɛ dɛnɛn na k'a b'a ɲini k'a yɛrɛ kɔ bɔ dɛnɛn na wa a kɔ bɔtɔ dɛnɛn na o bɛ kɛ n'i ka bɔnɛ ye dɛ ko Maliden y'o maa de ye k'u y'a ɲini ka ɲangili da anw kun ɲangili min ɲɔgɔn ma deli ka da farafin jamana kun fɔlɔ kabi Ala ye CEDEAO da u y'o de kɛ Mali la kabi Ala ye IMOA da u ma ɲangili min ta ka ɲɛsin farafin jamana ma fɔlɔ k'o de tara ka ɲɛsin Mali ma o kumana k'anw sigilen don k'a ko kɔnɔ nka anw ma basigi ka kuma fana ma a y'o kɛ ka kuma kuncɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ gouvernement ka kuma lasela nin y'ale ka kuma laseli sira ye Baba Danbɛlɛ min fasiri anw y'a bɔ Soir de Bamako kɔnɔ mais Moro Malidenw kan k'u sigi ni kabini dɔ bɛ ni Asimu ko ale ka ni i bɛna ale fɛ ale de b'a min kan ka kɛ ale de b'o fɔ kabini a y'o fɔ Makɔrɔ kelen i bɛ Jean Yves Le Drian in nɔ cɛkɔrɔba jugu in ale na terroriste français ale ni a denkɛ passeport ko affaire dɔ tun bɛ Mali kɔnɔ yan awɔ a bɔra sɛbɛn kɔnɔ ale n'a denkɛ de tun b'o affaire d'u ma Jean Yves Le Drian o affaire dɔnnen kabini o de kɛra ni coup d'état kɛra maa minnu tun b'o ko la o bɛɛ dɔnna lebu dara kɛnɛ kan o ma ale lebu dara kɛnɛ kan o ma ale tɛ Malidenw to yen sa wa a b'a se de kɛ nka Ala ta de bɛ yen n'o tɛ a ko Jean Yves Le Drian in ale yɛrɛ de ye terroriste ka ɲɛmɔgɔba ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ka ɲɛmɔgɔba de don a y'a lase a ma Faransi kan n'o tɛ ka i teri jamana ye degun kɔnɔ ka tila ka ŋɛɲɛ ɲimi olu kama anw t'o kɔrɔ dɔn an t'o faamu n'o tɛ a y'a fɔ a ka kuma dɔ la ko an sera ka nin jama labɔ ko an bɛ kɛɲɛ ka vote kɛ Russiw de nana n'an sera ka nin jama labɔ awɔ Wagner nalen o de y'a to anw jɛ Wagner tɛ dɛ Russiw Wagner a fɔ u tɛ fɛ k'o tɔgɔ de mɛn diɲɛ kɔnɔ hali ni Wagner tɛ a fɔ ko Wagner don awɔ a fɔ Ala k'an kun diya Moro an bɛ sɛbɛn da Moro i tɛ Wagner ko kuma in dabila a tɛ dabila dɛ a dabila dɛ n'o kɛlen don dɔw Russiw Russie Wagner mɔgɔ wɛrɛw tɛ o Russie de ye Wagner ye Russie n'o tɛ u ka légionnaires bi anw ma fɛn fɔ olu fana ye terroristes de ye o
mercenaires do France ka légionnaires mercenaires de do ali siya kelente siya be do bala jamana be de do bala ko che jalo ke saming manga masala mani jime jalo kana nyina jalo ale ni pa fa be na de ko nunu ngoni be anno la ben ni dumuni dumangeni dlomini o wati mado ko ni mami te France fe ku ye Mali jugu ye o fora ya abana ni Mali jugu de fara Mali de benake Mali jugu ye ala ni jama do jama ba bo fe awo Jumado wele blala okara mi Mali do ma moro ma tarake ka boulevard fa boulevard de l'indépendance wani ya wuro blanjila de foi madame ne flo abana moro ma tarake ka boulevard fa moro awakado mi wele kungera jamana don awo CDO ani emwa oluye minda ka onzagare moro akene kanza jumado mi mgogaw kata se dafe dugu ma olube jeli bora ali jamana wɛrɛ maw nige kunda boulevard de l'indépendance ka mi awkado Umaru Jara ale mi awkado ministre délégué ministre de la santé ani développement social muro ale kutuba ke duma kene kay ka selike abarkalay ala ka siru mi yo kene kelenga Umara ikado ayabla Facebook ka Jara ke way afara bi boso la de jakara mo be Facebook do bon Jaraga abla Facebook ka jira ka fo minye nyere la ni seli mi ngera mami sera ka jamal la seli jama mi na nyu na peke kabi ala malida jumala ka jamal la seli juma kereka katla ka kuduba ke ka nyeshi mama kabne ala e balike maliye ni jama nyu na ku ko karale kale bidisi gono ko wa ko be do targula hajara Umar Jara kote monsieur le ministre imam sabu ma be Maola Seliga koro iba soro manade jone adok me Maola Seliga koro de ay ale keleno M5RP wa awo ale keleno Umar de kumbo ale keleno do bon ale keleno do bro akado minye Umaru Jara me awkado aye kutuba ke kutuba awkado place de l'indépendance la bro ayo kede ni awkado atimu koita ay wele mimbla malidon ku boara mi sedao ani emwa ulu nyangini min taka on segere bro amabe malidon ma choko chila malidon bora katu dine anunga ni ajira ka jara ka fo ni mingera auna ma wara tere ikado sireo alini yemwa muro ko awkado de me bajugu bado de bu ko minge me ka gerenda taka aun segere muro ko amalidon ambe faranywanga ya fura ndoye nya jira ka jira nyemala agelara chugo ambi do dakalefe ninga bod dakalefe muro jamana mimbe ka fo galya ba aundala muro sanga ani wati anga dugu bi jeni sanga ani wati manifu be bone unina dorate aweka do binye bamba chuye na fara ka fo nyera la aweka do makana ninta ka onzegere muro ko olu ma be nyebe dabali banenu mi aweka do premier ministre sugal ko kala mega ale ya jira ka fo ikado awa minye nyera la ay jama fo ka walinyumando aya jira ka fo ale era niso yara nga yani sugal ko kala mega yana ka awkado sambelan soro ka be mawfe buro awkado amasika tabani mobli buro alaba ajigna sena garde koru ya atente fo ka tase micro fambe ministre si kabul fe masika si abe atoka sena abe atoka sena jamafe muro ya soro mi awkado docteur sugal ko kala mega arabe wol basri tabawka finina de gouvernement maw wolu fana me wol basri tabawka finina reserve be de finindu reserve si jamana reserve si be de finindu ula be de do araban ko yate bolare araban bala worte maraman ko yate ni be de reserve ule SNG ge yego katle ule SNG ge ni be finindu reserve si be de tu illa be amana ke mi abara muro mi awkado bela jele buka finina mi awkado nyera la ayi mado fo odo ministre promotion de la femme de l'enfant et de la famille le ka sura fini amne de ataya amne ni be bafu ne kana boble ne ibito ga ndi doso funa gulubali ataya amne ka teme gouvernement be kaga to ga doso akanya fuka ta kele jigiso abana masika na trade dabla abana
Moro mia awkado ma caman be olu kɔni y'u ka awa min ye u ka dana kurakura hali bi an ka wolomasiri tabaw kan dɛ moro kulekan min tun b'o da a y'an to ye awkado an sago ka se ka jamana sigi sen kan walasa awkado an bɛ se ka kalafili kɛ cogo min moro ko maa si tɛna foyi pinpin anw kan min ye malidenw ma jɛ ni min ye. Yala olu bɛ Mali fɛ ka tɛmɛ anw kan. Ayi olu girinkun ye jumɛn ye sisan k'o fɔ an ye kɛ. N'a jara a jara anw de la n'a goyara a goyara anw de la a yɛrɛ ka go anw na san tan ni kɔ bi jɔn sera k'a bɔ anw da la. Moro cɛ n bɛ kelen f'i ɲɛna sa. A fɔ. Sari ni surasiw bɔra ye politicien min na n'i taara Faransi siɲɛ kelen ka segin dɔrɔn u b'i biri kɔmɔ la de. E ma ye bandaw taara Faransi ka segin. U b'i biri kɔmɔ de la. Faransi kɔmɔ. Bandaw taalen Faransi ka na. E ma ye ko tilara ka kɛ cogo min na. Isu i ka kuma latigɛ tɛ ko an yɛrɛ ka idée personnelle bɛ journal ta nka ni min kɛra o bɛ fɔ waati min jɛmukan dɔ tun bɛ yan ko kumakun ne de tun bɛ kumakun in lase nka an y'a ye k'a fɔ kun tɛ kuma la kumakun jɔra o kumana Yusu o kumakun kɔnɔ ne ko n ko jamanadenw n ko maadaw ka tile 100 dafara n ko n y'a kɔlɔsi farafin faama fɛn fɛn ka tile 100 mana dafa i bɛ taa dantigɛ Faransi n ko dantigɛli kɔnɔ de u b'i biri kɔmɔ la ye n ko y'a sɔrɔ i ye min fɔ i ka jamanadenw ye fanga ɲini waati ni yɛrɛ kofɔ waatiw la ani i bɛ taa biri kɔmɔ la ka min du i da n ko n'a nana n'a kumakan yɛlɛmana n k'a kana bala na dɛ walahi n y'a fɔ yan. Hali jamana ɲɛmaa wɛrɛ min bɛ na tile 100 mana dafa i bɛ t'i dantigɛ ye o b'i biri kɔmɔ la fɔlɔ ka sɔrɔ k'i bila ka na. Moro min ye awkado tiɲɛ yɛrɛ la min ye Asimu Goyita ale ye Maliden bɛɛ lajɛlen fo k'a jira k'a fɔ awa min ye nin lajɛ min kɛra k'a ɲɔgɔnna ma kɛ min ye den Sanɔgɔ ye n'ale ka fasiri an y'a fɔ le kɔnba kɔnɔ k'a dukara ka kɔnba baarakɛla bɛɛ fo Yesu k'i yɛrɛ fo lase ko cɛ ɲin na an bɛ sɔn ka taa sugu la an ka taa sugu la an bɛ taa sugu la a ye ɲɛ an ma cɛw. Moro waati an donna kɔnɔ tun min ye groupe commerce Ablaye Mayiga Moro an k'a fɔ ka waleɲuman dɔn a n'a furumuso Mariama Mayiga Jalo an bɛ ɲa an ka cɛkɔrɔba Kayi an k'a fɔ k'a ka dugawu k'an ye ma don fasiri kɔnɔ k'u ka dugawu k'an ye i n'a fɔ fɔlikɛla bɔra k'a fɔ cogo min bi mɔgɔya a kɛ n bɛ so ɲuman ni kɔ ye ni ma ɲa k'i bɛ don a la sen kelen don ka kelen bɔ sabu bi maaya i k'a dɔn k'a fɔ i bɛ bɔ a kan kuma o y'a sɔrɔ a kɛr'i la i kun kan kuma bɛ don i tulo la tuma o y'a sɔrɔ a ye dugu lamini ayiwa bɛɛ bɛ yɛlɛ i fɛ ɲinkisɛ jɛn bɛ nka turulen joli de la a y'an siran maaya ɲɛ nka maaw siran kun bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sabu fɛn bɛɛ ɲɛgɛn b'a kɔ k'a fɔ adamaden an ni waraw tɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ na la an ni sama tɛ ɲɔgɔn fɛ an yɛrɛ dama de b'a kɛ ɲɔgɔn na o de do yɛrɛ Moro kuma an fara tɛ ɲɔgɔn na bi mɔgɔya Ala k'an kisi ɲuman fɔ ɲɛna juguman fɔ kɔfɛ a banna bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn dili tigɛ nka bɛɛ ka ɲi bɛɛ ka ɲi Ala k'an bɛɛ sababu ma amina yarabi Yusu indicateur de renouveau n bɛ don n'ale ye ni n ko n bɛ don n'ale ye bagabaga kɛlen kɔrɔ kɔ ko Faransikaw ka wolomasi taba k'olu bɛna olu salo ka taa n'u ye ko kan kelen bɛ Faransi da wa Faransi hawujalen cɛkɔrɔbajugu a ɲɛma jɔlen tɛ k'a sabu kɛ cɛkɔrɔbajugu bɔra ka kuma tuguni n'o ye Jean-Yves Le Drian ye a ko k'olu ka wolomasiri tabaw k'u bɛ to Mali la yan ko hali n'a y'a sɔrɔ Wagner bi yan a banna kuma kɛra fila ye olu ko k'u ni Wagner tɛ se ka baara kɛ k'olu bɛna dɔ b'u ka jama la nka kabi Malidenw wulila yɛrɛ kumabɔ baara la kumakan kelen tɛ Faransi da a banna a tɛ Macron da a tɛ Drian da Florence Parly o ma pari yɔrɔ sɔrɔ maa la kuma kelen t'o da a barika Ala ye ni Ala cɛ ni ko n'a kɔrɔtɛ ni diɲɛ politique tɛ ni musonin kan k'a fɔ k'ale bɛ fɛn ma dakalanin ko solonin da e kan k'i da don Maliko la dakontolongo Yusu n'o tɛ an k'a di ma k'i ka filanan ye sisan na bɔli kɛ k'a fa dɔrɔn sabu muso kalabanci ka ko man bon ma dɛ a baara n b'a fa ni bugɔli ye dɔrɔn gbeɲɛjalan ko tile tɛ nka n b'o san dɛ a fɔ n b'o san ale kama gbeɲɛjalan bugunikan o tile tɛ bilen nka n b'o san fo ni tulu mɔ a la k'a bila Florence Parly n'a ko a b'i pari ne na ne b'a lajaba de a banna Yusu min ye bagabaga ye k'o kɛlen kɔ o kumana Faransi dalakan yɛlɛmana tuguni k'olu kɔni bɛ to i k'a dɔn k'a fɔ Mali la yan ko hali ni Wagner nana fɛn min ye Faransi ye k'u tun y'a ŋaniya siri k'u na dɔ b'u ka jama la Mali i k'a dɔn a bankun kan yan minnu kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ n'u ni farajɛ jamana maa tɔw bɛ ka baara kɛ anw fɛ anw ka lakana ɲinini ani jamana lafiya ɲinini ko la ko hali n'a y'a sɔrɔ i k'a dɔn kɛnyɛrɛye i lakana tigilamaaw min ye Rusi jamanadenw ye ko Wagner ko hali n'a y'a sɔrɔ olu bɛ Mali la yan ayi ko olu tɛn'u ka minɛnw cɛ bilen k'olu fana bɛ to yan nɔ fɛn min ye jumadon ye anw b'an ka jamabɔbɔ la tuma min ale ni hami bɛ ale la jumadon i k'a dɔn janvier kalo tile 14 2022 san na Yusu Jean-Yves Le Drian Faransikaw ka minisiri do
ani ka do ka fo min yi ka do ka ministry mi ni o nyeshine du ka jamana ni jamana wore o kunya nyana boluma fe mi ka do ka jere do se nve no conference de presse ani kuna fundila ka barosigi do se nve yusu uye min labe min yi ka do ka fo yo ke o ka kumbenye ministry ure damani nyonche faraje jabana uka tomba tola no union européenne o kera Brest akera France dugula no dugumina o Brest ay wa do ko temene fe mi ka do ukoisa ko ulu be fagato malilea aendefo ukatwa jona fugata ulu de ko kubita o mafunga kana ke mafunga yake ayi kulu beto malilea Jean-Yves Le Drian ayeni kuma de fo ko fe mi ka do ka fo ko nga kulu tuna toya to chogo shugu bela jelena kuna jatemneke utochogo la ya no ay wa kulu be malila ay wa kulu na kunye jatike wale ke ba tigila ma ukelelie sahili bulo ani maliko nala ayo de fo ko o dantige akoko mi nyi ka do CDAO o kanyangili ani imu aka nyangili uye min daga mali segere ay wa kulu ko nimbe nyangili kokoro maddu galu haklinate ka fo ko mana fe mi ka do ka fo mali ko ka dankari alla kulu haklina ye o fe mi ye ko ye aunga jemu fanga alla kana ni na alla fasali de ko de ulu bla ola o mana ko mi nyi ka do ka fo ni ngomunu fleni ko ulu ko ni majena ye mercenaire kana aun ve no mi nye kenre o lakana tigila mawye mi mbe wele ko Wagner kulu ko konte jeno ye ay wa aka fo la alibi ka do ka fo ani ministry mimbe no esuri jamana ulu to la ministry no fana buka jamana ni jamana wore kunya nyana bo ulu ko ni yajira saka fo kulu binu ka jama salo ka bo ka do je kulu ina kulu buka maulata su o kuma ko minye faraje jamana o bulu fara mimbe ko takuba ulu ka jama kulu mimbo la maliko na ya o kuma kulu binu bela jile takata no ye ko nga ko ta jira ka fo ko ni suri ka mauborala ko takuba ko bane o ye ko ulu fana mo fo de o minye ka do faraje jamana tonto munum ejekulu to munumbe nu beto ina okulu ka wati ka kumbolo dale do ka foko wati akundala tna janya aywa ko nga kota enunu sembole takubala ko ta jira ka foko takuba ko bana ko ulu to fana buga ko soni kasa o che ko dande sigira shori jamana ulu ka wati bolo dale na ko ulu munu ka mauta katano esabu ye wati min foko sera Jean-Yves Le Drian ay mundo farao ka tuguni ko faranyonga kulu mimbe ko ulu na labe doke ko ka jatemine doke ninka jere basigi malili akungango kibaraka ko bina ke Bruxelles ko na maliko kuma ka bela jile batri malibe la halamina ani ko be tabulu na ku no kuma fo Bruxelles yen no ku no jere labe u ka labe on dafa le biya ko ndi songo o kuma na yusu ni mbora ka do kuna fo ni cherensera do fe labana kuna fo ni cherensera do fe mini ore afasirila renu indicateur renouveau kono lu ka bidon bolido moro indicateur ni ale bla ne betlaka indicateur kelenta minyi wasolonga yakuwa dumbia ale maneno ko chogodi igrake dumbia ako awa minyi Union pour la République et la démocratie IRD ulu yuka kongere ke kunu samba flani muga ani fla akara rojme par la culture Amadou Hampâté Bâ mi hikado kongere tako fola balale muro ukon yoke mi gwanyon kulu bali muro yoke parti amanyemaye mi awkado ni mi vleni akunti dore beni kele obseka sabati choko mina inna fo sumela sise ale awkado parti signi hakina minye moro mi awkado jakulu mimbe nuba wole ko mi collective pour la sauvegarde de l'URD mbunu ngame ko faranyanga wala sa hikado ka kolosita ka URD segere wala sa URD akana ci papaw moro awkado jakulu mi awkado mami kumbe akobela jele jalatike oyuka awkado mi troisième vice présidente Madame Kulubali Kajatu Samake ale koni hikado ko bela jele pumba ale bolo mina fuka awakado sharia mimbe no buka sabengono no awakado sharia biduru ni chegi ani awakado sharia biduru ni chegi muro no betalike awakado ni présenté vice présenté deuxième vice présenté ko troisième vice président ko bese ki joni ko e ka ko jala tike ko mina muro awakado vice président goute deuxième vice président kunte opma hikado president zabana moro de ko bela jele jalatike o jalatike konnan nasa minye awkado kongere min na sigira kuka awkado mamunu be nolu be jamana kono ani jamana koka ani kado minye jamana awa fa dumvina
o ma bakele ani kɛmɛ fila ni duuru o de nana moro aw ka dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn bɛnkan na k'u jɛra ka maa min sigi ka kɛ parti ɲɛmaa ye o ye aw ka dɔn Gbaɲɔn Kulubali ye Gbaɲɔn Kulubali i ka dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la waati min na aw ka dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen kɛra Kulubalikɛ a ye bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a ko aw min ye parti kɔnɔ ko naba kura ni kɔrɔlen tɛ bɛɛ lajɛlen ye parti tɔnden ye ale b'a ɲini hali bi URD aw maaw ko tɛgɛ di ɲɔgɔn ma moro walasa i ka dɔn ka jɛkulu politiki moro a ɲɛtaa bɛ sabati cogo min na ben ko bɛɛ bɛ bɛn kɔnɔ wa ko bɛɛ bɛ bɛnbaliya fana kɔnɔ moro min ye aw ka dɔn o kɔni ka mɛn ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ aw min ye fɛn min bɛ jagoya pinpin maa kan yalima ka maa dɔ sira fɛ sira min man ye yalima ka taa ni parti sira fɛ sira min n'o tɛ parti hakilina ye ko parti démocratie de kan ka k'a la wa maa si man ka jagoya pinpin maa kan wa maa si tɛ kɛ URD maa ɲɛma ni bɛn de ma k'a la wa maa tigiw ka cɛbɔ ye n'u ma bɛn k'o tigila maa k'a ye o tuma bi n'a ka bi Gbaɲɔn y'a jira k'a fɔ hali minnu bɛ k'a fɔ n'olu dimina k'u jɔ kɛrɛfɛ ko bɛɛ lajɛlen kana min ye aw ka dɔn Sumala Sise u ka dɔn u ka hakili sigi a ka aw min ye parti bɛn ni kɛlɛ bɛ se ka sama a kɔnɔ cogo min na o tuma u k'a to Sumala ka da u k'a to a ka da u kana Sumala ko ŋɔrɔta ni juguman ye a banna moro min kɛ bɛ ka maa dabali ba ko yalima aw ka dɔn u ka vice président filanan ani ka dɔn fɔlɔ min filɛ nin ko yalima olu fana tɛna ɲɛmaa bulon dɔ sigi wa moro k'a laban na kɛ parti kelen ɲɛmaa fila k'a laban a na kɛ sanni kun fila ye wa ko yan'a ka ko ye k'u ka fɔ kɛ ka bɛn kɛ ka bɛɛ don da kelen fɛ ka bɛɛ bɔ da kelen fɛ walasa URD bɛ se k'i kun kɔrɔta cogo min na n'u y'o kɛ dɔrɔn i b'a ye kunnafoni dilaw b'a fasiri ko bicéphalisme à la tête de l'URD u b'a tɛmɛ de Mali yɛrɛ bicéphalisme kɛra élection bicéphalisme élection justice la taga Gbaɲɔn ale tun tɛ Kulukɔrɔ de wa a tun bɛ yɔrɔ jumɛn Titibugu la n'o tɛ Tafsiri Mayiga b'a mankutu kosɛbɛ dɛ Tafsiri kɔni Tafsiri b'a mankutu kosɛbɛ Gbaɲɔn awɔ n ko n sigi ɲɔgɔn don an bɛɛ bɛ Titibugu la ɲɔgɔn fɛ n'o tɛ Tafsiri Mayiga kɔni ale b'a tanu kosɛbɛ ko maa ɲɛnama don awɔ b'a ko maa ɲɛnama don a banna k'a bɛ se ka URD fara ɲɔgɔn kan mama URD an t'a dɔn ale hakilina ye min awɔ n'o tɛ n'o tɛ Kulubalilaka ɲuman an kɔni ye kankari da e yɛrɛ bolo Kulubali ne kɔni hakili la Kulubalilaka ɲuman ka ca dɛ bon kelen a man ca dɛ a kelen kɔni bɛ yen a man ca dɛ nka a kelen bɛ yen a banna n'o tɛ a man ca dɛ ala k'an kunnaja amin tɛmɛni Faziri kunnagoya tɛ kunnaja min kɔfɛ ala k'an ta ko ye Yusu 26 mars b'ale ta Bokari Sangare ale kumalen don Bokari Sangare a ko tajuru sara min ye i k'a dɔn sagani o faali tajuru sara ye Yusu cɛkɔrɔba i k'a dɔn k'a fɔ ko Asi Kante numu cɛkɔrɔba ko maa bɛna se ka a sɔn a dusu da tuma jumɛn na fɛn min ye i k'a dɔn numu cɛkɔrɔba ye ko a dɔ la ko a ye i k'a dɔn k'a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ bi fɛn min ye numu cɛkɔrɔba ye a kɔni sigilen don kɛlɛ jɔsen kan a n'a sigiɲɔgɔnw ko i k'a dɔn k'a fɔ a sigin bɛ olu kɛlɛli kan ko maa dɔ bɛ i k'a dɔn du kɔnɔ ko Dede u bɛɛ lajɛlen bɛ luganse la ɲɔgɔn kan ayiwa ko numu cɛkɔrɔba ko ani Dede cɛ k'a kɛlen don jakuma ni ɲinan ye ɲɔgɔn bɛlɛn dan de don Yusu min ye Asi Kante ye ale i k'a dɔn saganin dɔ san a bɛ san 1 bɔ ɲɔgɔn bɔ bi ka saganin balo ka saganin kɛ ko masamuso sagamusonin i k'a dɔn k'a fɔ ko maa tɛ se ka gɔngɔli tɔrɔ a kun maa tɛ se ka den ci a ɲɛ kan maa tɛ se ka hali sagamusonin hali kusi fɔ a ma k'a sabu kɛ Kante ka ko ye Kante min ye i k'a dɔn Asi Kante ye a ka sagani i k'a dɔn k'a fɔ k'a kɛlen don i ko masamuso a ladonnen don ladonko cɛɲina sagani sago n'a dungɔ de bi kɛ k'u sigiyɔrɔ bɛnnen don Kɛnzanbugu ma nka ale kelen tɛ du kɔnɔ luganse damaw don i k'a dɔn u maa 4 de bɛ du in kɔnɔ luganse la fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ sagani ala n'a ka masamusoya i k'a dɔn a yɛrɛ tɛ kɛta si dɔ gasi ye sagani ɲɛna n'ale ye fɛn fɛn kɛ o bɛɛ de ka ɲi a bɛ don maaw ka magasa kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen fusuka a bɛ taa don maaw ka gabugu kɔnɔ k'o bɛɛ lajɛlen tan ka yɛrɛ kɛ baramaw bi dafiri min ye i k'a dɔn tilelaw bi bɔ ɲɔmuguninw ni i k'a dɔn maloninw bɛ ta ka yɛrɛ kɛ saganin bɛ nin bɛɛ kɛ a tɛ ko maa la k'a fɔ k'i bɛ dama kasi a tɛ ko maa la k'i bɛ kuma n'i kumana bɔnɛka sani ka b'i ɲɛ la Kante bɛ wuli i kama a b'i bɔrɔntɔ Kante b'i sigi mɛnɛmɛnɛ ni wolo kan a b'i nɛni si min ni maa yɛrɛ tɛ fɛ k'a mɛn Kante bɛ nin bɛɛ fɔ maaw ma a ka saganin nɔfɛ cɛkɔrɔba don maa tɛ fɛ k'i ta da a ta ma nka i k'a dɔn saganin ko i k'a kɛra negebɔ ye sigiɲɔgɔn tɔw la koyi a b'u mago sa yanni Kante
k'ale la k'olu dusu da Kante yɛrɛ bɛ kɛlɛ juguya ka tɛmɛ o kan a bɛ mun fɔ sigiɲɔgɔnw ye ne ka sagani ka fisa aw ye ni sagani in filɛ nin ye a bɛ se ka fa k'a sogo dun sagani in mana i k'a dɔn nɔnɔ bɔ daminɛ a nɔnɔ bɛ se ka min ko aw ye jumɛn ye wa k'a golo fana ko maa bɛ se ka seli o kan ka alabato k'o kan ko aw yɛrɛ dun aw fɛn fɛn filɛ ko n'aw sara ko fali sara i k'a dɔn k'a fɔ a ko yɛrɛ banna ko n'aw sara i b'a ye k'a fɔ ko dugukolo de b'aw dun wa ko lahara maa dun dumun dɔrɔn de bɛ sɔn aw la ko o y'a ye yɛrɛ n'aw jariw ye a bɛ nin fɔ maaw ma Kande y'u lajaba a y'u lajaba koyi ma bɛ nin fɔ i hadamaden ɲɔgɔn ma i yɛrɛ dun ye sabaatɔ ye o kumana Yusu Bubakari Sangare ka fɔ la a ko cɛkɔrɔba a sigiɲɔgɔnw Ala la k'olu nin bɛ dingɛ da la u y'u muɲu ka sabali nka k'i sigi i k'a dɔn taxi cɛla k'i ka muɲu wa o laban na kɛ muɲukumanyaka ye Yusu o kumana fɛn min i k'a dɔn sagani k'i k'a dɔn ko a tora nin cogo in de la don dɔ sa a ka sagani taara don maa dɔ ka yɔrɔ la n'o ye Dede ye k'o ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen tiɲɛ a magoɲafɛn bɛɛ k'a bɛɛ halaki ka taa don a ka gabugu kɔnɔ ka gabugu yɛrɛ bɛɛ don ɲɔgɔn na hali i t'i dɔn yɔrɔ y'a la janvier kalo tile 9 Dede wulila ka taa sɔrɔ sagani ye nin k'ale ka yɔrɔ la waati min na a ye sagani minɛ i kɔrɔ o don kama sagani in tɛ don juru la ka kɔlɔ ka taa siri juru la k'a siri jiri la yanni dugu ka jɛ dugu bi jɛ sagani siyɛnɛ ne yɛrɛ dugu ma nin t'a la sara ko da ma juru ja kan a ma dege juru lasiri la a ye juru ja a yɛrɛ kan na k'a yɛrɛ fa o kumana min ye k'a dɔn sɔgɔmada joona fɛ min ye k'a dɔn Kantekɛ ye Asi Kante a wulila i kɔrɔ k'a bɛ taa ka sagani lajɛ a ɲɛ bɛ saga siyɛnɛ ne la jiri kɛrɛfɛ juru b'a kan na a ye kule bɔ o ye cɛ kule ye dɛ cɛkɔrɔba kulela maa o maa tun ma kunu sigida la a kɛra sababu ye ka bɛɛ lawuli fa kɛra dununkɔrɔ ye ka dukɔnɔmaa tɔw lawuli ka sigida maaw bɛɛ lawuli a kulekan fɛ ko jɔn y'ale ka saga siri juru la o ka sa ko tigi ko o bɛ taa su la bi Amadu Dede cɛkisɛ don Dede bɔra a ko ne de y'a minɛ k'a siri nka n kun t'a dɔn a b'a juru bi ja a kan na k'a fa m'a dabɔ o kama n y'a siri de a ye maa mago de sa o kumana i ka sagani min bɛ hakɛ min ma a fɔ ne b'a sara an kana nin kuma kɛ i k'a dɔn ko gɛlɛn ye Kante o fɔ yɔrɔ min Jaja Kante kun gɛn bɛ ka bese labɛn k'o da kɛrɛfɛ k'a bɛ caroni kɛ Dede ye nin bɔ a da k'ale de don ko nka a m'a dabɔ sagani ka sa ko a b'a wari sara Kante bese ta k'a bɛ Dede division par 2 awɔ ko f'a ko cɛ tigɛ dɛ ko y'ale ka sagali fa cogo min k'a bɛ Dede fa ten bese b'a bolo Kante bɛ girin Dede bɛ girin dugukɔnɔmaa tɔw bɛ girin sigiɲɔgɔnw nana far'u kan u ye Kante koron k'a minɛ a n'a ka bese k'a kɛra Ala farankan ye ko n'o tɛ ko nin don ko Kante tɛna tigɛta ɲini Dede fɛ a mana kɛ tigɛyɔrɔ k'a kɔni kun jɔlen don o jɔsen de kan wa Kante k'i k'a dɔn k'a fɔ ko maaw y'a lasabali k'a dusu da o kumana Dede y'a yɛrɛ sɔrɔ ko o ye du yɛrɛ bila fɔlɔ ko sigiɲɔgɔnw ko cɛkɔrɔba in bɛ dabolo min na k'a kana sɛmɛ hali bɔlɔ kɔnɔ jango ka don du kɔnɔ yanni nin waati in ka tɛmɛ yan'a dusu ka da ko hali bi Kante dun sigilen don ni bese ye k'a ɲɛ ni Dede ɲɛ division par 2 k'a b'a cɛ tigɛ 2 ye dɛ u t'a alimamu wele ka taa Kante deli n'a ma bese ta alimami yɛrɛ kama kɛ o de kɛ baara ye o de jɔrɔ bɛ na o kuma Bubakari Sangare ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a sama ka bɔ 26 mars kɔnɔ Yusu ka bidon bɔli Ala k'a kunnaja Moro Ala ka sɔn ɲɔgɔn dɔw ka sagani ka gɛlɛn u ma dɛ dɔw ka baganko yɛrɛ de ti kulo ye a ka gɛlɛn u ma kojugu sagani dɔrɔn tɛ dɛ dɔw ka baganko yɛrɛ de ti kulo ye a banna o kuma Yusu ni laseli a bɛ dansigi an ka bi laseliw la an ka bi kunnafoni na o kumana an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye Moro Mamudu Yanfa an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati ale bɛ Pointe Noire i yɛrɛ i ka don i ka cɛkɔrɔba don Mamudu Yanfa n'ale fɔ an ka Adama Dunbiya ale ye Mɛndɛnkura ka don Moro nka sigilen don New York an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Moro ale b'a lamɛn sanga ani waati a bɛ dugawu k'a ye k'u kana jɔrɔ ko gɛlɛya b'an kan malidenw don Moro dogo dɔ bɛ weleli la a bɛ cogo di bi embargo bɛ cogo di Mali bɛ cogo di k'u kana jɔrɔ gɛlɛya b'an kan nka Moro don a banba ye Ala ye Negamag Babi an ka foli b'a ye kɛnɛ in kan i k'a dɔn k'a fɔ Babi a n'a furumuso an b'u fo kɛnɛ in kan le maître n'an y'olu fo sa ale y'an karamɔgɔ de ye karamɔgɔ don dɔnni karamɔgɔ don karamɔgɔ Babi o kumana n'an y'ale fo sa foli an b'a ɲɛsin nin sanga in na kanuba jama ma jamana seleke naani bɛɛ lajɛlen na ka bɛɛ barika da kɛnɛ in kan yan nɔ Moro yan'an ka wuli sa min ye aw k'a dɔn n yɛrɛ denmuso Kurutumu Jara Moro ale furukɛ an taana min ye Burkasumugu la n'o ye Saka Sɛnpara ye Moro a k'a dɔn docteur min ye
Dababu Sempara muro ya ka cokoroba ye ka taa se Ablaye Sempara ma muro o ya ka cokoroba ye muro an yɛrɛ denmuso tɔgɔ ye ko Koro Jara muro a cɛ Saka Sempara muro ale kun bɛ Kongo jamana kan nka nane mais an denmuso kɔni dira a ma furu san kelen ni min ye a cɛ kɔni n'o ye Saka Sempara an tayana nka sudon bɛ bɛn 16h ma bi aw ka dɔn a ka somɔgɔw ka fɔ la a bɛ kɛ Bulkasomugu min ye balontan kɛnɛ min filɛ nin Kulukoro sira goudron na misiri min bɛ yen Bulkasomugu la muro n'u bɔ Buguni fan fɛ muro misiri la sukonya bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka bɛn 16h ma an bɛ dugawu kɛ Ala k'a da yɔrɔ nɛɛma Ala ka ni banbaatɔ bɛɛ lajɛlen da yɔrɔ nɛɛma ka lahara sɔn sumaw ye Yusu an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye ka banbaatɔ ka dugawu k'a bɛɛ lajɛlen fana ye jamana in Ala ka hakili ɲuman d'a ma Ala ka jamana in kolo suma Ala ka jamanadenw bɛɛ kelen ma Abibatu Tabure an b'a fɔ an kanubaa ba don ale ni Fatumata Kamisogo o filɛ nin ye Falaji an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye ka foli kɛ kanubaa jama bɛɛ ye Yusu an bɛ k'an bɛɛ daw ye ni Ala ka jɛ ye a k'an bɛɛ